Bi me kalo kile mugan ani shegi samba flani mugan ani kile aw munu ba fle sanga na ka wakati anga bololo kanala mali kona yan kata se mali ko kanama ame aw befu aka wakati o chugala atun sigli me ka kuna foni me makono mali kuna foni.net ale jabaranika ni o wati sili ayo bismillah. Ambanga kuna funda mneni mi anga chamache fanga jamana nyama danga ni uyo colonel Assimi Goita re kona ibolono blasebenke me kalo kile muga ani woro mimba yira ka fako akoni ibolobo colonel major Dauda Sanugo ale bolo ani colonel Assimi Goita ay ibolobo mami fana bolo tukunisa ode colonel Sambala Sidibe minale secrétaire général présidence au cornela katase docteur Kalilu Dumbiama anga jamana nyama ni oye mbanda wesa ale tunye bolono blasebe nika oke mi ni atunye uluf manu fana bla ujorla ni otunye Mohamed Askiaye katase Salifu Sanogo manale kuna fundile Salifu Sanogo miyere ni ale tunye ORTM nyama koro fana tunye ale blala ni njore na kabini mekalo ni manu koni bebora ujorola Sereo ma ulu koni bena faranyogon ka siga kuma ninka oke abena ke karina taina me kalo klibi saba samba flani muga anikile abena ke akaraka ofeno kerengena sa gana jamana o konnala abena ke ne kan tan nani o wakati ugani siga kuma imena buli femi kasa odi gelambe anga jamana o konnala ni wakatina Arabado me kalo kile mugan woro samba flani mugan anikile Etats-Unis ko ka jamana ulu koni ye ubolobo anga jamana o bolo kerenkerene na sala kana ta fanfela o fe uya yira ka fo ko ni ngele ami kera anga jamana o konnala ko ube akon o de la sa uye ukala kana nika o sonsori ni wakatina Kampara na ka ofeno mama no fentigi do mununu kumbe bolma fense nanna ne oye katikati esa ukoni ye bingani waleta linga anga tombulo ma ulu daga yoro ka o segere kampara na dunda yere ola bingani wale yere sa ale damne na ne kan tan kono ton temeni ni sanga bisabaye wati mina dugula ma ulu de ni kuma ninka atientigia u yere ka fola sa ko ala ni anga wulu masirita ba ulu sababula ukoni seraka dankari ni manunu na sa ni ubulla nga utatola sa ukoni kera sa wiye ninga gansan kelen ka o bone anina ka wakili jigin ka fo ko nin kempara na kelena utukalo kile tan temene bingani wale taraka ni yora infana ka ale segere mi ni akera sabuye ka tombulo makile ka o bone anina ani tuguni ka so bon la koloshi ba kile o fana bone na anina kabini ayira la ka fo ko mbanda ukata se Moktar wan makulu kon bora ujorola mosadin koro munu ni dansigira ulu fana ka barala anga jamana nyama koro fesa ni oye Ibrahim Boubacar Keita ulu kon tume kuna fundila ulu nyama me kalo kile muga andru temene mi nu ya yira ka fo ko anga wasablo ni alewele ko CNT o kachi ulu munu bora ujorola sa ulu ka sengana u nola Amita ko kan kibarula amta Nigeria ka ulu feno uka batondo de falemba maula sani minauna sa ore kon bina me kalo kile muga ani woro akera uka jamana koronya fani klibiyan fa o fesa Nigeria ka ulu feno uka jamana marabaka ulu kon yaira ka fo ko ma chama ni kontura jila ninkoina uka jamana nyama noye Muhammadu Buhari ale kon ye ni kasarai ninka ayira ka fo ko agelera ko sobe mi ni ayeta siblake kata mamunu ni ulu tora jila ulu ka dembaya ma ka kuna funda tuguni chadika uka jamana isa chadi jamana nyama ni o chama chafanga latame ba isa noye Mohamed Idrissa Déby ale koni uka politique la ka ufukata se uka magansa o manoy société civile ka ulu bismillah limbo la femi kasa o de ka yira ka fo ko CNT ni o Conseil national de transition o koni obena sigi wakati konna la wala sa ulu ka seka gouvernement ko o la koloshi yani kalafili wati uluche nga fanga babe jamana nyama de bulu wala sa ka seka mausi mununu ulubna do wasabulo o konnala Mali kuna foni jabaran la jabo aw klo garze kera ni kuna fonde bi ni kada aw klen la berjelen kloka aw ni ci okala jeli ko nyumana nala manga jonya ame nyugon sono tenendo inshallah kuna fonu kura ulu keneka aw ni ci okala jeli ko nyumana ala ka juma time ko nyumandi nini aw klen na berjelen ma